An balimaw aw ni ɲankuma kibaruya b'an bolo kaladaw tulo kan o de ye k'a fɔ aw ye ko Alizeri kiiritigɛbulon dɔ ye an ka jamana kɔnɔden dɔ ɲangi san 5 kaso la. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko o ɲangini ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko an ka jamana kɔnɔden masinaman in ko a tun bɛ bɔ yan nɔ de ka taa ni denmisɛnninw ye denmisɛnnin minnu si bɛ taa san 11 na ani ka taa san 16 la musomaninw ni ka taa u di k'u bɛ taa baara kɛ dennenya kɛ Alizeri jamana kan yen nɔ. O sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko a tun mana denmisɛnnin ninnu di olu ma n'u ka baara kɛ ko a tun bɛ olu ka baarakɛ wariw minɛ k'a bɛ u nɛgɛ k'a bɛ u bila ka na di u somɔgɔw ma nka k'a yɛrɛ de tun bɛ wari ninnu minɛ ni ka a mago ye. Ayiwa u ka sɛgɛsɛgɛliw de taara bɔ a kan ni ka fɛɛrɛ kɛ ka tigɛ k'a la ani a ka complices n'o ye a bɛ ni minnu b'a dɛmɛ ni ka denmisɛnnin ninnu di baara la. Ayiwa olu ka sariya bulon ye u bɛɛ ɲangi nka ale de ka ɲangini kɛra san 5 kaso ye ani $1,000,000 Alizeri wari la k'a ka o fana sara. Ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a da u tulo kan k'a fɔ ko Jɔnmunda ni ale tun ye président ye ale ye an ka transition présidentya kɛ ko ale kɛra Adama ka cɛbɔ ye. Ayiwa ko o ye kalafili de kɛ Adama kɔnɔna na ko Jɔnmunda ko ale kɛra ale gagnera o de la ko ale bɛna kɛ Adama ka cɛbɔ ye an ka kalata nataw la minnu bɛna kɛ juillet kalo tile 29 san 2018 kɔnɔna na. Ayiwa an balimaw ni kibaruya de tun b'an bolo kaladaw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la.